Voilà, en Balmaou, très bonne nouvelle, encore de plus, très bonne nouvelle. Abakato ani direct tigɛ sisan on a préféré ka direct in kɛ fila ye ka sigi kana parce que sujet minnu don j'ai remarqué ka sujet tɛ se ka mélanger donc an tun bɛ entre Yusuf Toloba et Ismaël Wage ka sanga ni bɛnkan ko ye ni jatigɛwale mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ an da b'o de la tout de suite mais nin ze in balimaw an bɛna Mali finitigiw ka sebaaya kibaruya de di aw ma ni aw ɲɛ bɛ anw ka titiri la bi jumadon utikalo tile 21 san 2026 balimaw i b'a ye k'a fɔ jatigɛwale cɛ 200 bɔɲɔgɔnko ye diɲɛ to u ye diɲɛ to Mali finitigiw ka gosiliw de kɔnɔ gosili minnu sɛbɛkɔrɔ juguyara waati mun olu jatigɛwale maaw kɔni ye tuuru caman damani cɛ balimaw waati na u tɛmɛna hali Bamako yɛrɛ kɛrɛfɛ yan o waati kelen ne yɛrɛ ye n to sunɔgɔ yɛrɛ de da fɛ appel urgent donna ne kunna i b'a ye k'a fɔ appel in ne kun tɛ k'a ta mais a tigi bɛ k'i insister a y'i insister k'i insister a tɛ k'a bila bon ne yɛrɛ ɲɛ tugu k'a ta ka n to plein sunɔgɔ la donc n y'a ta ko ma ba ko terroriste mun yera sisan olu fɛ n'o bɛ ka tɛmɛ k'a ka ca 200 ye Joyila ni Fana cɛ dugunin dɔ bɛ yen olu de y'a kibaruya lase Baduma n tɛna dugu in tɔgɔ fɔ kuma in bɛ faamuya bon an bɛ b'o la n y'a tigɛ sɔɔni faya fan fɛ n welela ka bɔ yen k'a fɔ ko an ye terroriste mun tɛmɛtɔ ye k'a ka ca 200 ye tuguni olu fana seginn'o kan n ko là n ko c'est sérieux n bɛna na ni jɔgɔkata ye n ko c'est très sérieux donc balimaw n k'u ma u ka makɔnɔ j'étais dit obligé ka wuli parce que n y'a ye cette fois-ci kibaruya ma bɔ mɔgɔ kelen fan fɛ a ma bɔ mɔgɔ fila mɔgɔ saba donc là c'est sérieux il faut que an ka précaution ta wulila ka fɛɛrɛ kɛ joona ɲɛ kobali yɛrɛ n y'a ɲini n k'i jɔ je suis en contact avec quel militaire n y'a noté k'a ci o ma n y'a noté k'a ci donc n t'a dɔn n'a y'a sɔrɔ olu kɔni ye mesure ta à travers mon information mais du kɔni fɛ n y'a ye k'a fɔ u ye message ye u y'a sɔrɔ ni a dɔw yɛrɛ ko ma ko ok bien reçu mais n balimaw nin terroriste cɛ 200 bɔɲɔgɔnko an bɛna état major ka communiqué kala kan parce que olu yɛrɛ y'a sɛbɛntiya bi nkalon ye haramu ye ɲɛmɔgɔw tun b'u cɛla ɲɛmɔgɔ minnu jɔyɔrɔ ka bon n bɛ k'a fɔ ye cogo min na walahi a dɔw nana munumunu fo Bamako dafɛla la faya kɔnɔna in u nana virgule kɛ yen ka tila ka segin tuguni ka taga fo Joyila zone kɔnɔ u ka o retour dɛ u taara ka taga faga yen zone de kɔnɔ o cogoya fɛ u ka retour kɔnɔ an ka état major ka communiqué kalan communiqué mun kɔnɔ état major b'a bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ état major ko l'état major général des armées informe l'opinion nationale que des forces armées maliennes FAMA appuyées par leurs partenaires poursuivent leur opération permanente de surveillance de contrôle et de sécurisation du territoire national dans le cadre de l'opération Dougou Koloko. Le jeudi 20 août 2026, sur la base de renseignements précis, plusieurs points de regroupement de groupes armés terroristes ont été détectés à l'ouest de Yuwaru, dans la région de Moti. Ces regroupements, qui comprenaient des chefs terroristes et abritaient d'importants matériels de guerre, ont été ciblés et traités avec succès. Dans le secteur de Dandougou, aux environs de Joyila, un autre groupe estimé à au moins 200 terroristes ay jonga segaka au mame alsan ay jo ay ni lase kafri terroristes mais segaka au kame dans le secteur de Dandougou aux environs de Joyila et un autre groupe armé à au moins 200 terroristes à la Médée, parmi lesquels figuraient également des chefs, a été repéré alors qu'il tentait de se dissimuler sous un important couvert végétal. Le groupe disposait de matériel de guerre et de moyens logistiques. Après évaluation de la situation, la zone de regroupement a été ciblée et frappée avec succès. Les premières observations indiquent que les forces
et plutôt les frappes ont produit des effets importants sur les dispositifs terroristes et entraîné la destruction de plusieurs équipements. Les opérations de surveillance se poursuivent dans les secteurs concernés afin d'établir un bilan consolidé. L'état-major général des armées réaffirme la détermination des forces armées maliennes à poursuivre avec rigueur, professionnalisme et engagement les opérations de sécurisation sur l'ensemble du territoire national. Il invite les populations à maintenir leur soutien et leur confiance aux forces engagées. Balmaw, nin de ye kibaruya ye. A b'a dɔn k'a fɔ bi kuma teliya fɛ ma hali titiriw fɔ aw ye. An bɛ a daminɛ ni Joyilata in ye ka sɔrɔ ka na Yuwaruta kɔnɔ n'o ye Mopti région ye ka sɔrɔ ka segin ka taa Jongaga ka bɔ yen ka taga Gace Lomo tuguni. Balimaw, a b'a kun bɔ nga respect belebele lancé yan ka ɲɛsin an ka finitigi minnu bɛ terrain kan k'a f'u ye vraiment mes respect et considération k'a f'u ye ko je suis au garde à vous. N bɛ nin fɔ mun na en réalité fɛn mun bɛ ka ne ba touché bi ne kun bolo ko ne lamɛnni n ko civil dɔrɔn don mais ne kun t'a dɔn k'a fɔ finitigi caman bɛ ba lamɛn. Wallahi a bɛ waati jan bɔ finitigi caman de bɛ ne wele k'a fɔ n ye an b'i lamɛn i ye mun fɔ an ka yɔrɔ kun ka yan tiɲɛ don a kɛra ten wallahi. Wa n'a finitigiw bɛ n wele a dɔ la n balimaw u bɛ n wele appel vidéo de la pour que k'a dɔn ba de don ani ba de bɛ ka kuma parce que bi maa kuntanw cayara ko la donc balimaw nin bɛ ka ne ba touché énormément. Je ne savais pas k'a fɔ ne ka kumaw bɛ ka importance lase hali an ka finitigiw yɛrɛ ma balimaw. Donc n b'a f'u ye vraiment garde à vous ka dugawu k'u yɛrɛ ye ala k'u se u juguw la. U bɛ dugukolo in fan o fan Mali fan o fan ala k'u se u juguw la, ala kan'u juguw se u la fiye fiyewu, ala ka sijan ni kɛnɛya jan d'an n'u ma. Donc n bɛ tɛmɛ balimaw fɛn mun ye Joyila ye. Joyila yɔrɔ jumɛn de ko don Dandugu. Joyila i b'a ye k'a fɔ ani Dandugu cɛ o man jan kosɛbɛ. Nin jatigɛ wale maaw de yera. An balimakɛ mun ye ne wele a bɛ ne ka video lamɛn. A yɛrɛ ye ne wele waati min a y'a sɔrɔ n bɛ sunɔgɔ la a y'a dɔn. N tɛna segin o bɛɛ kan n y'o ɲɛfɔ ka ban. Quand a insistera ni n wulila ka message ci balimaw ala y'a kɛ yanni communiqué ka bila an balimakɛ kelen seginna ka ne wele bi a ye ne wele bi tuguni ko badi ko i ni ce ko an ka ci ko alhamdulilahi rabbil alamin ko an ye tero fɛn o fɛn ye oui ma to n ka tila e ye segin nin kan de donc a b'a kɛ to an ye tero fɛn o fɛn ye ko an ka finitigiw ye bombardement k'a bɛɛ kan olu yɛrɛ nisɔn ka diya kojugu ko cɛ k'a bɛɛ de fagara k'a bɛɛ fagara wa en réalité tero ninnu tɛmɛtɔ u ka image captera k'a ci ne ma ne ka radar dɔw fɛ ne ka radar minnu don n tɛ n'olu tɔgɔ o kɔni o tɛ dugudenw ye o ni dugudenw cɛ ka jan donc ne ka radar dɔw yɛrɛ y'u capturé u bɔra yen yɔrɔ u ye Joyila tɛmɛ mun kɛ ka Dandugu tɛmɛ u bolila ka Fana traversé d'une manière n t'a dɔn kɔni a tukɔnɔ sira b'u bolo cogo cogo u nana Faya kɔnɔ Faya dun ni Bamakɔ kɔnɔ Faya bɛ n'a fɔ Bamakɔ de an dun b'a dɔn Bamakɔkaw bɛɛ lajɛlen ka dɔgɔ ɲini yɔrɔw ni charbon bɔ yɔrɔw ye Faya de ye a caman tero fana b'o dɔn k'u bɛ to ka taa recette yɛrɛ minɛ mɔgɔw bolo wallahi billahi u ka baara kun ye u bɛ na Faya kɔnɔ ko charbon bɔlaw ni dɔgɔtigɛlaw k'a ɲini ko ka recette minɛ olu bolo e cɛ a jamana ye kabako ye dɛ donc balimaw u nana ka don Faya kɔnɔ ka dɔɔnin kɛ u nana sɔrɔ sigiyɔrɔ t'u la Faya kɔnɔ parce que an ka finitigiw kɛmɛ ka disposition bɛɛ ta Faya kɔnɔ
aba kalama minnu bɛ tɛmɛ yɔrɔ in na faya yiritu caman tigɛlen don i bɛ yeli kɛ à longue distance finitigiw ka disposition sugu bɛɛ talen don depuis yɔrɔ jan fɛ u y'a ye k'a fɔ faya in an tɛ se ka sigi a kɔnɔ an tɛ se ka munumunu a kɔnɔ u ye virgule bɔ u seginna pɔsu in n'o ye zantigila pɔsu ye u y'o o défier u ma sɔn ka tɛmɛ yen balimaw donc u seginna ka taga u yɛrɛ sɔrɔ Joyila secteur in kɔnɔ tuguni cette fois-ci u bɔra ni sira mun ye n'o ye Dandugu ye u ma segin o fɛ bon mɔgɔ ninnu filɛ u bɛ sira ninnu caman dɔn parce que u ka ɲɛnamaya yɛrɛ ye tu kɔnɔna de ye olu tɛ segin dugu kɔnɔ bon balimaw ja nin bɛɛ bi sen na information exploitelen don déjà Mali finitigiw fɛ yɔrɔ mun na a bɛ fɔ plus de 200 terroristes bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ o kɛlɛ fɛn wɛrɛ tɛ se ka t'o kɛ joona fiyewu ni Mali vecteur aérien tɛ drone wulila ka don kɔnba kɔnɔ migi fana wulila ka don kɔnba kɔnɔ parce que a fɔra jamakulu ka ca migi kelen ani drone kelen a fɔ plutôt astafurla migi fila ani drone kelen olu de wulila ka don kɔnba in kɔnɔ n balimaw donc olu taara ka taga mɔgɔ ninnu sɔrɔ u bɛ ka a ɲini ka don tu dɔ kɔnɔ k'u bɛna essayer k'u installer yiri to in kɔnɔna na yiri dɔw jukɔrɔ donc u b'u installer ka base de sigi wa walima ka pose de ta mais source caman y'a yira n na k'a fɔ u ka base dɔ de bɛ yen o de wulila u yɛrɛ y'o base de wuli donc u bougera de sisan u bɛ fɛ ka na base kura sigi mais u ka munumunu salo in bɛɛ kun ye u bɛ sigiyɔrɔ ɲini de la mais k'u jigi kun dalen don faya kɔnɔli sigili de kan mais u y'a sɔrɔ u tɛ se ka sigi faya kɔnɔ u ye retour bɔ sisan u bɛ taa Joyila secteur ma filɛ bon u bɛ nin boli bɛɛ la on dirait que ko kibaruya bɛ ka d'u ma mɔgɔw fɛ mun bɛ k'u conduire o mɔgɔ kɔni dɔɔnin tɛ u b'a f'u ye bon a ye na yan fan fɛ a ye na yan fan fɛ waati mun u y'a ye k'a fɔ faya sigili c'est impossible donc an balimaw u taara se yɔrɔ mun na k'u b'u sigi yen donc paraît-il que yen jar'u ye ko k'u b'u ka base sigi yen k'u to yen sisan k'a ɲini ka masiba jigin Joyilakaw Dandugukaw Fanakaw n'a ɲɔgɔnna caman k'u b'a essayer sisan ka pression bila bɛɛ kan k'a bɛɛ dominer balimaw jaja nin bɛna kɛ olu ka lahara taga de ye donc balimaw olu ka base wuli a kɛra lahara taga ye u bolo ni ko kɛra hali ni n tun y'a dɔn n tɛ n ka base wuli jango k'a fɔ n bɛ taa sigi yɔrɔ wɛrɛ balimaw migiw sera waati mun ani drone u ka recherche bannen u ye maa ninnu to tu kɔnɔ u kafolen don ɲɔgɔn kan dɔ bɛ basi foni na dɔ bɛ ka jigin ka bɔ moto kan mobiliw bɛ yen dɔ bɛ minɛta la dɔ bɛ u bɛɛ ka surun ɲɔgɔn na balimaw ka sin ka gosili tugu ɲɔgɔn na ka ninnu bɛɛ fudura ye c'est à dire que k'a jamakulu tilan bɛɛ de nɔɔni sur place n balimaw a tɛ se ka lakali n tɛ se k'a fɔ n ko mɔgɔ ma bɔ a la wa n tɛ se k'a fɔ n ko mɔgɔ bɔra a la mais en réalité kunkan minnu kɛra frappe minnu kɛra ni cɛ 200 ni ɲɔgɔn cɛ n balimaw a ka gɛlɛ ko maa caman ka bɔ nin na dɛ a ka gɛlɛ ko tiro caman ka bɔ nin ko in kɔnɔna na migi y'a ta kɛ drone y'a ta kɛ wa nin bɛɛ kɛra ka da ɲɔgɔn kan à la seconde an b'a fɔ fɛn mun ma n ko frappe consécutive ka da ɲɔgɔn kan o de kɛra migi dun ka frappe minnu b'a dɔn u b'a sɛbɛntiya ko migi ka frappe kelen résultat ye jumɛn ye drone mun fana ye gosili kɛ n'o ye Akinsi ye a ka frappe kelen résultat ye jumɛn ye terow b'a dɔn a ye jɔ dɛ n ka nin bɔ ka yira aw la a bɛna faamuya a ye jɔ n ka nin yira aw la n balimaw u bɛ ɲini ka ban jatigɛwale mɔgɔw bɛ ɲini ka ban faliw la sisan a ye nin lajɛ n'a ye nin yarɔ a b'a fɔ ko fali don a y'a lajɛ dɛ ni ala cɛ donc fali golo ani fali kunkolo nin y'o de dɛ fali golo n'a kunkolo nɔrɔlen ɲɔgɔn na jatigɛwale maa dɔ de filɛ k'a biri a yɛrɛ kan ale yɛrɛ de filɛ a kɔrɔ tan i b'a fɔ ko fali walahi
nin de y'u dogo cogo ye sisan drone ɲɛ wallahi u b'u yɛrɛ dogo drone ɲɛ nin cogo de la a y'a lajɛ ni mun b'a image fɛ n b'a ci u ma n b'a bila groupe kan u kɛra fali de ye u dogo cogo kɛra fali de ye bi n balimaw u bɛ munuma tan de n'u ye drone tɛmɛtɔ ye u bɛ ka drone mankan mɛn dɔrɔn donc il paraît que u bɛ yala ni nin fɛn ninnu de y'u fɛ sisan u bɛ sin k'a biri u yɛrɛ kan k'u da dugu ma walima ka munuma walasa drone kana na u ye ni k'u gosi wa n'u b'a kɛ k'u bɛ marifa de fili fɔlɔ donc ni drone tɛmɛna u b'u bɔ ka sɔrɔ k'u ka marifa ta k'u dɛn ka taga n balimaw maa minnu ko n'i sara k'i bɛ taa alijinɛ na nin ye olu siran cogo ye saya ɲɛ nin ye olu dogo cogo ye saya ɲɛ nin ye olu yɛrɛ sutura cogo ye saya ɲɛ a y'a lajɛ wallahi ni mun b'a image fɛ n b'a ci ma bon o ye kelen ye a ye filanan lajɛ bilahi talahi a ye nin lajɛ u ka mobiliw fana kɛcogo lajɛ ni drone bɛ ka tɛmɛ bin a ɲɛ t'a la a bɛ ka mobili lasegin dɔɔni dɔɔni a bɛ k'a lasegin n'i y'a ye i b'a fɔ ko mobili dɔ tiɲɛnen jɔlen walima i b'a fɔ ko bin de don ou bien i b'a fɔ ko yiri a y'a lajɛ ou bien i b'a fɔ ko kulunin dɔ dɔrɔn ko bin falen n'a kan n balimaw k'u bɛ nin fana de kɛ sisan walasa finitigiw kana u ka bolimafɛn ye k'a ciblé k'a gosi nin bɛ taa kɛ yɔrɔ o yɔrɔ o b'a sɔrɔ en réalité a ko de gɛlɛyara u bolo n'o tɛ n balimaw a ma se nin ma mais n'i ye jatigɛwale mɔgɔ ye ka nin kɛ yɔrɔ o yɔrɔ ce qui veut dire k'a ko de gɛlɛyara o parce que j'ai compris que Mali finitigiw bi u ye kɛlɛ fankelen bɛɛ yɛlɛma k'a kɛ sanfɛ kɛlɛ ye o sanfɛ kɛlɛ kɛlen don bi ka kɛ tasuma de ye kafiriw bolo tasuma ji mun n'a tɛ se ka kunbɛn nka waati bɛɛ lajɛlen fɛɛrɛ bɛ ɲini ka yɛrɛ kisi la nati tasuma ji in ma a ye nin fana lajɛ yɔrɔ nin y'a dan ye dɛ aw kɔni ɲɛ bɛ nin na ka ɲɛ bi ne filɛ cɛ kan a bɛ ka munuma n'a ye nin bɛɛ bɛ ka kɛ waati mun drone bɛ ka tɛmɛ a ɲɛ bɛ nin na mais i t'u ye ka nin ye parce que nin ye dalilu farapan ye u tɛ se ka bɔ k'u da sɔsɔ nin na an balimaw nin bɛɛ ye ɲinini cɛdenw ye maa minnu ko olu de ta ye Mali bɛɛ ye bi ko fanga bɛ olu de la k'olu de ta ye tiɲɛ ye ko wa k'u ye terrain bɛɛ dominer k'u bɛ ka Mali kɛ u sago ye olu de dogo cogo filɛ nin ye waati mun ni Mali drone bɛ ka tɛmɛ nin ye olu dɛndɛ cogo ye waati mun ni Mali finitigiw bɛ u nɔfɛ maa mun ni ale bɛ se ko la ne bolo a t'i yɛrɛ dogo a ka adversaire ɲɛ mais ni adversaire bɛ na a b'i jɔ k'a kunbɛn nin bɛɛ ye facteur de ye mun bɛ a yira aw la aw minnu tɛ terrain kan bi aw minnu tɛ Mali kɔnɔ ani aw minnu tɛ terrain réalité kalama ni a y'a sɔrɔ bi kɛlɛ in bɛ jɔn ka faveur la jatigɛwale mɔgɔw ka faveur ou bien Mali finitigiw ka faveur nin ko ninnu de b'a to aw b'a dɔn parce que ni anw nana n ko bi kɛlɛ bɛ Mali finitigiw ka faveur la a bɛ se ka kɛ dɔw kɔnɔ k'an b'a fɔ de k'a daja an yɛrɛ la dɔrɔn sinon nkalon don mais nin waleya ninnu de ye dalilu farapanw ye mun bɛ a yira aw yɛrɛ la image dɔw bɛ yen u bɛ kuma de donc ni ye dalilu de mun b'a yira aw la kɛlɛ in a bɛ jɔn ka faveur la donc balimaw ko mɛn dan ye mɛn tigila ye n y'a mɛn o t'a ye mais n y'a ye ko de y'a dan ye donc a yelen de filɛ nin ye bi Mali finitigiw ye kɛlɛ yɛlɛma kɛlɛ stratégie kɛra sababu ye bi siyɛnnikɛlaw yɛrɛ bɛ k'u yɛrɛ yɛlɛma ka kɛ fali ye u b'u yɛrɛ yɛlɛma ka kɛ bin ye a tɛ tɛmɛ o kan dɛ donc n balimaw nin de kɛra a cɛ 200 ni bɔɲɔgɔnko nin tigɛcogo ye bon problème ye min ye a cɛ 200 cɛla le principal chef mun tun bɛ cɛ 200 in bɛɛ commandé le principal chef ni ala ma baasi kɛ sini n bɛ na n'a tɔgɔ ye n bɛ na n'a jamu ye il est natif d'où a wolola min a bɔra min n balimaw a kɛra ni cɛ 200 ka ɲɛmɔgɔ ye cogo di a bɛ jatigɛwaleya kɔnɔ kabini san jumɛn ka na se bi ma balimaw n bɛ na ni ale ka biographie yɛrɛ de ye a ka biographie donc ani
ɲɛmɔgɔ wɛrɛ minnu bɛ yen ale kɔfɛ donc olu fana ka kow n b'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan sini ni ala ma basi kɛ k'a détail bɛɛ di aw ma kelen kelen parce que déjà n ka investigation bɔra a kan ala y'a kɛ n ye kibaruya caman sɔrɔ o kan donc ala y'a kɛ n ye kibaruya caman sɔrɔ o kan donc entre temps inshallah n'an tilal'o la ka bɛn sini ma an b'o détail di aw ma donc an bɛ avancer maliyɛnw an bɛna don sisan yɔrɔ jumɛn na o ye Moti région kɛrɛnkɛrɛnnenya Yuwaru kunun tun ye alamisa ye wa a bɛ hakɛ to an bɔra ka kibaruya min di sisan jolilata in kɛ a kɛra kunun de dɛ a kɛra kunun de n bɛ ka ninnu fɔ aw ye a kɛra kunun de mɔgɔ ninnu ka passage kɛra kunun de bon gosili fana kɛra bi de n t'a dɔn n'a bɛ ka kuma in faamu u ka munumunu salon in bɛɛ kɛra kunun gosili kɛra bi voilà parce que n ɲinɛna k'o yɔrɔ fɔ aw ye dɔw kana taa fɔ ko fɛn kɔrɔ don wa ani minnu b'u plaignɛ waati bɛɛ a y'a kɛ to ko dati a b'a sɔrɔ aw tɛ vidéo dafalen lamɛn ne Badi ka vidéo daminɛ na ne bɛ dati fɔ ne ka vidéo daminɛ parce que a b'a kɛ to a mɛnna n b'a message sɔrɔ n kunna maa caman bɛ to ka reproche kɛ a tɛ dati fɔ dati ne bɛ dati fɔ n ka vidéo bɛɛ daminɛ na chaque vidéo a ye taa lamɛn donc n'aw ma vidéo bɛɛ lamɛn aw tɛ se k'a dɔn ne bɛ dati fɔ ou bien ne t'a fɔ n balimaw jeudi don utikalo tile 20 san 2026 kibaruya fana jɔnjɔn sɔrɔla kibaruya minnu ye a sɛbɛntiya sa ko fara ɲɔgɔn kan bolodala jatigɛwale maaw fɛ jatigɛwale maa minnu don a ɲɛmɔgɔw de ka ca nka a yirala k'a fɔ ɲɛmɔgɔ yɛrɛ damaw ka réunion de kun don bon a ɲɛmɔgɔ fɛn o fɛn bɛ na a bɛɛ bɛ ka na n'a ka garde corps de ye donc o de la ko regroupement terroriste ni u ka chef dɔw bɛ a la mais kibaruya ye mun di anw ma chef yɛrɛ damaw de kun kan ka ɲɔgɔn ye minnu bɛ yen secteur la donc alors a chef fɛn o fɛn bɛ ka na kɛnɛ kan bɛɛ bɛ ka na n'i ka garde corps ye dɔw bɛ na ni garde corps 5 dɔw yɛrɛ bɛ na ni cɛ 10 dɔw bɛ na ni cɛ 20 fo k'u caya kɛnɛ kan balimaw ninnu taara ka taa fara ɲɔgɔn kan Yuwaru ale tilebiyan fan fɛ n'o ye l'ouest ye Moti a région kɔnɔ balimaw i b'a ye k'a fɔ nin jatigɛwale maa ninnu maramafɛnw tun bɛ u bolo minnu ni u lakalili ka gɛlɛ a ka bon hakili ma maramafɛn cɛjugubaw ni aw bɛ a dɔn k'a fɔ drone kamikaze o b'o la sanga ni waati bɛɛ o b'u bolo balimaw marifa minnu b'u bolo o fana dɔɔnin don roquettes a tilan bɛɛ de b'u bolo u ka disposition na mobiliw i b'a ye k'a fɔ ɲɛmɔgɔ fɛn o fɛn bɛ na bɛɛ na n'i ka mobili la donc garde corps olu de bɛ moto sanfɛ sinon ɲɛmɔgɔ kelenna bɛɛ na n'i ka mobili la mais garde corps olu de bɛ moto sanfɛ k'u suit ka na k'u convoiter ka na n'u ye donc balimaw ninnu ciblé la waati min u ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen mais kibaruya ka di cogo la u bɛ gosi waati min o y'a sɔrɔ olu y'u ka réunion daminɛ mais dɔw tun bɛ yen olu bɛ retard la bon vu que u ka tɔn in tɛ tɔn ɲɛnama ye u b'a dɔn u tɛ se ka mɛn yɔrɔ la walasa finitigiw kana poyi u kan k'u gosi donc ni e mɔgɔ min bɛ retard la u tɛ temps di u b'u ka réunion daminɛ i nan'u sɔrɔ cogo min na donc kibaruya ka di cogo la ko mɔgɔ élément dɔ wɛrɛw tun bɛ kɔfɛ donc olu bɛ retard la waati min na u ye réunion daminɛ u hakilila tigɛlen balimaw u kafolen don k'an bɛ ka cercle de former cercle donc o cercle formeli kɔnɔ ɲɛmɔgɔ fɔlɔ o jɔra cɛmancɛ la o bɛ ka kuma donc n'a ale bɔra yen kelen wɛrɛ bɛ don fo ɲɛmɔgɔw bɛɛ ka kuma ka ban n'u tilala u bɛ bɛn point kelen kan u bɛ taa an ye a jate minɛ k'a fɔ u ka réunion caman bɛ kɛ nin cogoya la a dɔw exemple vidéo bɛ an kunna anw t'a kɛnɛ kan mɔgɔw k'a faamu nka an bɛ sources de engager u bɛ ɲɛɲinini kɛ k'a ɲɛfɔ an ye an seko n'an damajira la voilà parce que an ye mɔgɔ sugu dɔw sɔrɔ jamana in kɔnɔ yan u bɛ t'u kanto ko non ko Badi ni tero bɛ ɲɔgɔn kalama a bɛ bɛn ni Ala n'a kira cɛ ko Badi yɛrɛ ye tero ye ko n'o tɛ k'a bɛ bɔ terroriste kan ko kalama cogo di ne tɛ n yɛrɛ justifier nin den sugu ye o terroriste b'a terroriste ɲɔgɔn dénoncer ne ye terroriste ye ne bɛ terroriste kan ka dénoncer
o tɛ kabako dan ye a ye dɔ k'o la yen maa tɛ kuma o fɛ o parce que mun yɛrɛ bɛ n layɛlɛ dɛ u bɛ taa ka taga fɔ jamana ɲɛmɔgɔw de ye a bɛɛ ni ala n'a kira cɛ u bɛ taa fɔ jamana ɲɛmɔgɔ dɔw de ye awɔ ko badi bɛ tan ni masa Aramani cɛ n ye appel hakɛ mun sɔrɔ a ko dɔw la c'est pas petit wa et puis danayamɔgɔ dɔw yɛrɛ de bɛ nin ko in na n yɛrɛ tun bolo n dalen don maa dɔw la ça vaut le coup n ka to ka virgule kɛ ka don nin kuma ninnu kɔnɔ olu de bɛ t'u kanto ko n'i tɛ tero ye i tɛ se ka nin bɛɛ dɔn imaginez a ye dɔ k'o la yen an tɛ kuma o fɛ o ala tuma dɔ nin ye kabako kuma ye ne ye n terroriste ni ne ko ye terroriste e ko sisan t'a sɔrɔ miliyari bɛ ne kunna sa nka a miliyari nafa t'a la bilayi talayi parce que bunahadamadenw fagali joli bɔnni wari i ka jamana cili wari de don nafa t'a miliyari la ne bɛ taa n yɛrɛ don o de la terroriste ni ma taa don foyi la fo terroriste Allahu akbar astaghfirullah bi i ka nɛni sugu bɛɛ fɔ ne ma ne ka teli k'a kun ka tɛmɛ i k'a fɔ ne ma ko terroriste wallahi manamanakan tɛ parce que n'i bɛ terroriste sugu dɔn i tɛ sɔn a ka wele i ka wele ko terroriste bilahi ala fɛn ɲuman tɛ fɛn jugu don fɛn cɛjugu don dangaden don maa halakilen don maa takiɲɛnen don kafiri maafiri dangaden ɲamaden batar nin bɛɛ kɛn bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ terroriste la a to waati dɔn k'u nɛni yɛrɛ de donc maliyɛnw ninnu de gosira nin cogo la k'u to cercle in kɔnɔ a fɛn banna wa a tacogo wɛrɛ b'a la a ka gɛlɛn ouais oui a fɛn b'a ta i jɔ Google a bɛ ta Google kan i jɔ ni n tilala tan côté dɔ in de don a nana e ma kuma fɛ yan e ma kuma fɛ yan d'accord donc an balimaw nin de yuwaru situation ye an ye kibaruya jɔnjɔn mun sɔrɔ k'a di aw ma dans le temps alors an bɛna sur la situation de Jongaga sugu la yarɔ an tun y'a fɔ aw ye k'a fɔ Mali finitigiw tun balila jatigɛwale mɔgɔw la sugu kɔnɔ yen a kɛra balina de surprise ka taga bali ninnu na u bɛ sugujɔ la kunun an y'a explication bɛɛ di aw ma yan n balimaw ja nin ko in bɛɛ kɔfɛ ko mɔgɔ dɔw tun bɛ sugu kɔnɔ yen olu tun kɛn bɛ k'u yɛrɛ kɛ bagan feerelaw de ye sagaw ni baw b'u bolo k'u bɛna sugu jɔ ja tilan bɛɛ ye terroriste ye waati min na finitigiw ye tasuma tugu marifatigi ninnu na donc u sina ka don feerekɛlaw bɛɛ tula u bɛ ka fuyi kɛ u bɛ ka fuyeli kɛ u bɛ ka jateminɛ kɛ o fuyeli de kɔnɔ u taara ka taga o bagan feerela maa 5 marifa bɔra o kunna balimaw a ka bon hakili ma maramafɛnw bɔra o kunna a ka bon hakili ma donc o waati kelen tɔ dɔw bɛ yanni turu ka s'olu ma olu y'a essayer k'u bɛ boli maa 5 fɔlɔ dɛ donc o waati kelen finitigiw ye disposition ta mun ko k'a bɛ boli u y'a wuli o la fɔlɔ u taara lahara sur place o y'a yɛrɛ di fagali ma donc a tɔ fɛn o fɛn bɛ yen u y'a bɛɛ salon balimaw k'a bɛɛ kɛ su ye bagan minnu sɔrɔl'u bolo a baganw filɛ u filɛ nin ye baganw filɛ a ɲɛ b'a la nin ye baganw de ye nin bɛɛ sɔrɔla kafiriden ninnu bolo wali baganw u bɛ taa mun bin minnu kan k'u ka baganw minɛ ko jaga
ani dɔw yɛrɛ ta bɛ yen u bɛ taa suɲɛ de zondenw u bɛ taa walibaganw suɲɛ an ɲɛ t'a la a dɔ ka maramafɛn filɛ a bagafeerela ni dɔ ka maramafɛn filɛ hali ni ala cɛ marifa ni fɛnw de dalen filɛ nin ye tan ha bon dɔw yɛrɛ bɛ yen ko piyɛsi mun sɔrɔla ale kunna ale kelen kunna piyɛsi a ka ca ni piyɛsi 100 ye katina b'a la carte biométrique b'a la carte d'identité b'a la Mali ta ni jamana wɛrɛ ta e kabako ye dɛ ha u ka moto n'u ka baganw jɔlen filɛ nin a filɛ maa ye minnu bɛ baganw cɛ ka bɔ n'a ye dugu ni dugu maa u bɛ waka a bɛ fɔ fɛn min ma waka yirini ni bagan sen bɛ siri k'a bila kɔnɔ moto kɔfɛ u bɛna n'a ye tan de dɔɔnin a filɛ han balimaw c'est inexplicable billahi ala a y'a lajɛ n'u ka moto n'u ka baganw ye finitigiw u ye nin bɛɛ cɛ an ɲɛ t'a la an ka cɛden dɔ filɛ nin ye mobili kɛrɛfɛ nin an ka finitigi dɔ ye waati mun tilala baara la donc u ye nin bɛɛ f'u ye i b'a fɔ ala ko i b'a fɔ ko fɛn dɔ de ko finitigiw ma a y'u f'u ye tan a y'u f'u ye ni alaw tala cɛ laji dani maliyɛnw fu in de kɛra sababu ye u ye nin maa kofɔlen bɛɛ lajɛlen sɔrɔ jaja k'a dɔn nin caman bɛ yen sugujɔlaw tɛ baganfeerelaw tɛ nka tiɲɛnikɛlaw don jateminɛnikɛlaw de don u b'u yɛrɛ déguiser de tan donc en cas ni finitigiw poyila olu fana bɛ bali ka poyi ka surprise kɛ ka tiɲɛni kɛ an kunna nka cette fois-ci a kɛra coup fatal ye contre attaque donc a kɛra contre attaque de ani contre pied donc ole que olu ka kɔn an ma anw de kɔnna olu ma et c'était trop tard de réagir donc Diogaga ça a été une victoire écrasante donc balimaw n'i ye nin sebaya ninnu bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a ka kan janjo ka fɔ Mali finitigiw kunna a ka kan janjo ka fɔ u ye Dawuda ok a jɔ n bɛ segin kɔ a b'a ka to parce que n tun bɛ ka kuma n ka mɔgɔ dɔ fɛ a waati la i b'a dɔn n bɛ ka expliquer a ye compteur crédit tacogo quoi effectivement n bɛ n profiter k'a fɔ aw ye komi bɛɛ t'a dɔn minnu bɛ i sago ta fɛn sanfɛ Maxiti sanfɛ komi Maxiti tɛ ka sɔn bon on dirait que bɛɛ de ta to a tɛ ka sɔn donc n'a bɛ fɛ ka recharger dɔrɔn a bɛ taa Google sanfɛ mais mɔgɔ caman t'a dɔn donc comme c'est important n bɛ n fɛngɛ dɔrɔn k'a di aw ma a bɛ mɔgɔw dɛmɛ quoi Google ta in yɛrɛ ka teli a bɛ don Google kɔnɔ dɔrɔn ɲɛ t'a la a jɔn k'a yira aw la voilà Google filɛ i bɛ don a kɔnɔ donc i bɛ na barre de recherche yɔrɔ la i b'a sɛbɛn énergie du Mali ou bien EDM Mali a sɛbɛn EDM Mali donc a bɛ na ni jumɛn ye a filɛ EDM Mali donc i bɛ cliquer a kan donc n'i cliquera a kan voilà ni cliquera a kan a bɛna don n'i ye yan voilà ɲɛ b'a la donc nin de ye crédit san yɔrɔ ye donc a ɲɛ bɛ nin bilen ninnu na là où c'est écrit faire paiement o de filɛ nin ye donc a b'a ta donc n'i y'a ta a bɛna demander i bɛ compteur numéro don i bɛ comment dirais-je montant i b'o fana don donc ani i bɛ fɛ k'a san Orange Money Wave walima jumɛn de fɛ donc i bɛ cliquer o kan dɔrɔn balimaw à la minute i ka fɛn bɛ na code bɛ na o yɔrɔ kelen yɛrɛ de a bɛ code bila ka na ye de donc i bɛ to a kɔnɔ a bɛ code sɛbɛn donc directement i bɛ taa ka taga don a t'a ci message la de a bɛ code sɛbɛn o yɔrɔ kelen na quoi voilà ni i sago tali gɛlɛyalen don minnu ma donc ni mun m'a faamu fana i bɛ fɛ k'a dɔn i bɛ n wele n b'a expliquer i ye dɔrɔn c'est pas un problème parce que ɲɛ b'a la ma a bɛ ka mɔgɔ caman kamana gan o yɔrɔ bɛɛ dun tɛ se ka taa énergie la yen donc Dawuda Bariko n panna ko waati mun ko maa ninnu kɛlen don k'u yɛrɛ encercler c'est à dire que waati mun u jɔlen don ka cercle former
ni o ye yuwaru situation ye et pourtant y'o de fɔ u kɛlen no ka cercle former waati min ɲɛmɔgɔ fɔlɔ o bɛ jama cɛma o bɔra ka n'i jɔ cɛma parce que o y'u ka stratégie o bɛ comment dire o y'u ka taabolo ye u ka réunion kɛcogo n'u ka fɛnw bɛɛ bɛ kɛ ten u bɛ cercle de former n y'a fɔ yan yɛrɛ n ko exemple caman bɛ n bolo Dawuda Bari peut-être que m'o yɔrɔw mɛn donc o cercle in ɲɛmɔgɔ fɔlɔ o bɛ ka masala donc n'o tilala filanan bɛ don jama cɛma o fana bɛ kuma et puis a b'a dɔn k'u bɛ nin bɛɛ la dɔ bɛ k'a filmer j'ai même oublié de dire ça u bɛ nin bɛɛ la dɔw yɛrɛ b'u cɛ la olu bɛ k'a filmer donc n'u kun tilala ka kɛnɛ bila u bɛ taa ka taga publier donc k'a fɔ ko u kun bɛ nin kɛnɛ in kan u ye réunion kɛ yan donc olu hakilila tigɛlen b'o de la waati min drone fana ye kɛnɛ lasɔrɔ Niger in on parle pas de mic ma taa drone kelen drone jumɛn ni aw hakili b'an ka drone fɔlɔfɔlɔ in na yani Akinci cɛ Mali ye drone min san Turki bolo n'o de ye Bayraktar type TP2 o type TP2 o de ye nin opération kɛ avec succès kibaruya ka di cogo la a sera yen a ye ninnu to waati min u kɛlen no ka cercle former k'u gosi en pleine réunion a gosili kɔnɔ sur les champs maa t'u la mun échappera parce que munna a bɛɛ kun b'i senna u jɔlen don u tɛ moto sanfɛ moto fana yɔrɔ ka jan u la u tɛ se ka f'u bɛ teliya ka moto ta ka taa a ye gosili kɛ cogo min na à la minute a ye gosili 3 de kɛ ka da ɲɔgɔn kan maa o maa bɛ kɛnɛ in kɔnɔ k'a bɛɛ halaki donc maa t'a kɛnɛ kan a ye mun épargne la k'a fɔ hali n bolila non u ma y'a kɛnɛ kan non u ma y'a kan kuma in bɛ faamuya donc balimaw Dawuda Bari j'espère qu'il y'a faamu sisan nin de kɛra yuwaru situation ye donc en gros kibaruya minnu b'an bolo bi Mali finitigiw ka sebayaw kun kan vraiment olu bɛ bɛn nin de ma ni Ala ka jɛn ye nisɔndiya bɛ an kan kosɛbɛ nisɔndiya bɛ an kan kosɛbɛ ka d'a kan n'u de sanga ni waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔ alors n balimaw yanni ka bɔ kibaruya kɔnɔ a ye jɔ n ka segin tuguni ka hakili jigin an ka studio ko in na n b'a dɔn posi minɛna fo ka taa posi minɛni dama tɛmɛ halisa an bɛ yɔrɔ mun na an b'o da kelen na studio ko la an ko an y'a ŋaniya min ta an bɛna studio mun dilan n'o de y'an ka studio de communication ye fo a ka faamu fana k'a fɔ studio belebeleba tɛ mangani don an ka kuma bɛ se ka kɛ yɔrɔ min na nɔgɔya la dɔrɔn an bɛ se ka kibaruya di yɔrɔ min na nɔgɔya la dɔrɔn a banna an tɛ fɛnba ɲini a ko la donc musaka mun demandelen don a bɛ dɔɔnin bɔ mais entre temps mun sɔrɔla en réalité o tɛ se k'a bɛɛ kɛ wa jateminɛ yɛrɛ kɔnɔ o tɛ tilankɛ yɛrɛ kɛ o tɛ tilankɛ kɛ donc wele samanen don lamɛnbaga bɛɛ ma tuguni minnu bɛ fɛ ka contribuer k'an dɛmɛ an ka studio in dilanni na a ka dɔn mɔgɔ kana fɔ ko hali i bɛ jɔn i ka dita la ko nin ye 100 de ye a ka dɔgɔ bɛ nin ye 200 ye vous savez dɔrɔmɛ kelen kelen faralen ɲɔgɔn kan o de bɛ taa bɛn wariba ma wa ŋaniya bɛ wasa kɛ wari ka bɔ a la hali maa min bɛ weleli kɛ ka dugawu kɛ fɛn tɛ tɛmɛ a kan donc c'est très important dɔ wɛrɛ foyi tɛ on veut juste k'an ka kumakɛyɔrɔ dilan ka ɲa ka améliorer an bɛ se ka émission kɛ ka ɲa cogo min na ani ka to k'a di cogo cɛɲi na aw bɛ nisɔndiya cogo min na aw nimisi bɛ wasa cogo min na en dehors de ça on n'a pas besoin d'autre chose n ka laɲini ye nin de ye donc balimaw minnu bɛ fɛ ka contribuer studio ko in na numéro ye 72 96 23 00 72 96 23 00 72 96 23 00 a bɛ Wave kan a bɛ Orange Money fana kan ni minnu bɛ fɛ ka réagir donc aw bɛɛ de bɛ fo yan balimaw kanubaga dɔw bɛ yen an bɛna olu ta u tɔgɔ ma émission in kɔnɔ k'u sɛbɛkɔrɔ fo a b'a dɔn walahi an tɛ se ka bɛɛ lajɛlen tɔgɔ fɔ mais ba bɛ ɲina dɔw tɔgɔ kɔ dabɔ kama tɛ parce que déjà n ye dɔw yɛrɛ ka appel sɔrɔ ko n ɲinana ale kɔ n ko n tɛ ɲina i kɔ an balimaw
an bɛ cɛ jɔnni fo yan o ye Eric Dunbiya ye o maa fɔlɔ ye Eric Dunbiya ni ne yɛrɛ ko tonton Eric Dunbiya n bɛ Eric Dunbiya fo kosɛbɛ. Eric Dunbiya folen kɔfɛ an bɛ jɔnni wɛrɛ fo an bɛ One King fo Monsieur Gueye depuis États-Unis. One King ka foli bɛ ni émission in kɔnɔ. O bɔlen kɔfɛ Alassane Kuyate di Alassane Carter i ka foli bɛ nin kɛnɛ in kɔnɔ. O bɔlen kɔfɛ Biyaki Kamisogo Biyaki tulo bɛ n kan na États-Unis. Biyaki i fana folen don nka émission in kɔnɔ yan kosɛbɛ. Bɔlen kɔfɛ Cheikh Umar Demba New Jersey États-Unis. I fana ka foli bɛ nin kɛnɛ in kɔnɔ yan kosɛbɛ. Ka fara an balima fɛn o fɛn bɛ Faransi a marakaw fara siya wɛrɛ kan barika foli bɛ nin bɛɛ ye. Kɛrɛnkɛrɛnyala minnu yɛrɛ bɛ foyer kɔnɔ n'u bɛ Bad lamɛn waati bɛɛ n ka foli b'a bɛɛ lajɛlen ye dan tɛ foli mun na. A b'a dɔn kanubagaw ka ca u carilen don. Gande Sila Congo Kinshasa a fana folen don nin kɛnɛ in kɔnɔ très bien. N ka maasɛbɛ don n terikɛ don donc Gande Sila bɛ fo yan kosɛbɛ. N ka groupe WhatsApp kɔnɔna maa bɛɛ lajɛlen bɛ fo n'o fɔlɔ ye La Voix du Sahel a filanan Les Infos de Bad donc nin groupe in bɛɛ lajɛlen kɔnɔ maaw bɛ fo dan tɛ foli mun na. Lamɛnbaa fɛn o fɛn bɛ Mali fana kɔnɔ yan aw bɛɛ lajɛlen folen don Afrique fan o fan aw bɛɛ lajɛlen folen don ni Ala ka jɛn ye. L'opérateur Abdul Aziz Mangane ni waati in na a fana ka foli bɛ nin kɛnɛ in kɔnɔ barika maasɛbɛ de ye a fana ye. Vous savez ninnu ye maaw de ye minnu ye Bad kanu waati caman u ka wele bɛ se Bad ma. Bad an ye nin ci ma an ye nin k'i ye. Bon an dun filɛ u bɛ nin mun k'an ye an tɛ se ka foyi kɛ k'u sara. Mais anw bolo an ka waleɲuman dɔn o ye nin de ye k'u fo k'u waleɲuman dɔn an ka émission kɔnɔ. N'o tɛ an ka foyi tɛ se k'u sara. U foli in yɛrɛ tɛ se ka kɛ hali u sara ye. Donc Ala dun ko waleɲuman dɔn ka ɲi. Donc nin ye waleɲuman dɔn de ka bɔ an yɔrɔ. Bon olu dun dɔrɔn tɛ walahi mɔgɔw b'u la n t'a bɛɛ de tɔgɔ dɔn. Walahi n t'a bɛɛ de tɔgɔ dɔn. Parce que ni jama cayara i tɛ se ka bɛɛ tɔgɔ dɔn. Dɔw bɛ yen u b'i wele Bad n ye forfait ci ma n ye crédit ci ma ou bien n ye 4000 ci ma n ye 3000 ci ma n ye 5000 ci ma. Bakari Tarawele i bɛ États-Unis i bɛ ligne kan i fana folen don kosɛbɛ quoi. Donc i fana folen don kosɛbɛ. Donc n balimaw vraiment n bɛ foli laban n tonton Dr Diallo Pologne. Dr Diallo i bɛ sɛbɛkɔrɔ fo. I bɛ sɛbɛkɔrɔ fo Dr Diallo Pologne. Donc maliyɛnw y'an ka bi émission ye dɛ an bɛ bi ta in bila an cɛ su kora. A yɛrɛ b'a dɔn su kora. Donc an b'a fɔ a k'an bɛn waati wɛrɛ inchallah. Non non non. Ne y'a ta bi tilegan in na. I jɔ tan n b'a lajɛ i jɔ kana. E b'a ta la n'o de ye. Attends n k'a lajɛ tantôt. N lajɛ mun bɛ se k'an si parce que ne yɛrɛ ma d'a la ni bɛrɛ bɛ ne ka Orange Money in kɔnɔ. Ok. Téléphone dɔ in bɛ min de? Est-ce que i tɛ ɲɛ ma n'a ya?
parce que il m'a fili kɛmɛ naani n b'ale de kɔnɔ donc n b'a fɛn k'ale la quoi kamani jinɛ bu tɛgɛ n'o ye e taara ka bɔ min o de ko don ayi o b'a kɔnɔ e ye mun bɔ o tɛ ouais non c'est vrai attends parce que u tun bɛ ka o kɛ masidi kɔnɔ mais a filɛ a sɔnna yan jumɛn peut-être que e donna yɔrɔ min na i sago yɔrɔ tɛ dɛ jɔ Mamudu a teliya an k'a confirmer tan n'o tɛ o b'a tigɛ ne b'a ta o b'a to a kɔnɔ i ma ye asi le numéro et j'attends attention 000 bon ne b'a ta na don o don tan o fila siribu bɛ ouais mais pourtant c'est ça hein. Voilà bon ça c'est oui mais Orange Money là quand tu tapes on me dit que le code est invalide attends je vais faire comment tu vas voir aussi sinon tile na ne y'a ta mais i j'attends na ne y'a confirmer dɔrɔn Mamudu n'i ma teliya o b'a Al Mahmoud i teliya n'o tɛ o b'a tigɛ miniti de bɛ ka taa quoi message ma na a kɔnɔ nana ah ouais Ivoirien kɔni olu ka fɛn bɛɛ wefue attends miniti bɛ ban sisan donc je dirais que yɔrɔ a kɛ bɛ ka mɔgɔ caman bɛn kamana na halisa ne bɛ ka i m'a ye n bɛ k'a fɔ n ka émission de kɔnɔ mɔgɔw ka raison pour laquelle n ma sɔn ka émission yɛrɛ tigɛ fɔlɔ pour que mɔgɔw ka a faamu parce que on dirait que a problème bɛ caman fɛ u ka courant tigɛ ouais ouais a mise à jour kɛra maintenant saya en cours ala problème bɛ minnu fɛ aw k'a lajɛ quoi donc a bɛ tala tan de Google kan près a bɛ quelques minutes ta fɛn na quoi 1 à 2 minutes oui i bɛ code secret de don yen i m'a ye a y'a confirmer ne fɛ voilà i m'a ye code yɛrɛ nana mais a bɛ code affiché o kɔnɔ yen directement avec les awɔ i m'a ye n bɛ k'a yira pour que olu fana ka se ka parce que a bɛ ka mɔgɔ caman kamana gan quoi Jalo i jɔ tan n ka code ci ma di Jalo ɲɛ ma i k'a don est-ce que e tɛ ka fili a donni na 80 0008 22 306 ok a taara WhatsApp kan a taara WhatsApp kan
t'a dɔn n'o bɛna se k'an si parce que e cɛ fɛn bɛ ka consommer sisan. Mais bon voilà o de ye problème ye. I ma ye 2000 francs na ma dɔ la n'a bɛ dugu jɛ mais fɔlɔ non a tun bɛ ɲini ka kalo kɛ mais sa a tɛ dugu jɛ. O dun de bɛ mɔgɔ kun n ka to dugu ka jɛ n ka ko ɲɛɲini. Doa kan bɛn j'ai voilà abonné wa bɛ hakɛ to parce que n tun bɛ fɛ ka a expérience partager ni aw ye aw ka se k'a ta cogo dɔn oui parce que aw b'a dɔn banabaatɔ bɛ mɔgɔ caman ka so donc ni courant tigɛra dɔrɔn a man ɲi banabaatɔw ma donc crédit tacogo dun tɛ se ka taa énergie la sufɛ ko crédit ta donc ni aw b'a ta masiti fɛ n'o bloquera fana c'est un problème donc Google kɔni b'a di directement mais Google kɔni ye a di sisan donc n y'a achat k'a kan facilement en tout cas. D'accord, à plus, à kan bɛn, merci.